أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أمي مليكنا فني لملي جكلو بلا جلين فني إسلامي كفولي toujours أنا émission mandi be ñogona no e al-hadaratul islamiyya islamiyya ka civilisation ananga karamo belebele be ñogon fe no e oustaz Moussa Keita. Oustaz, salam alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mohamed Khatib nga foli be malikuna foni équipe bela jele ana lameni kelo. Ok, Oustaz foli jaranye. Foli temenin ko fe Oustaz yi ko belebele bambolo bi. Naam. No e anga ciden belebele ka biographie. Ala kira sallallahu alaihi wasallam. Don yere de ala kira sallallahu alaihi wasallam no e islamia ka civilisation mo bay. Mohamed Khatib kuma damne mi ko ni ñenama duma yi fi ka soro leader de bala Allahu akbar walma ni communauté fin ko réussira e ba soro guide ñenama de bula naam o konnana ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ni civilisation islamique ne manto en ga guide ani aga leader d'accord wa abi foko ni dugu civilisation pour ka to senna akana bi non faut ka soro moralité do du bubulu d'accord moralité min be ke sababu ne o jogo na be tale ke jogo la moralité yi mu ñe oustaz moralité bamanangana o de jogo e jogo hakil la ñumo faut ka soro o de be civilisation bolo d'accord pour que akana bi akana jenge donc ni ga kuma fam civilisation te ta fem munu ko o hakli ñuma ani jogo ñuma we o de kada kam ni jogo ñumante mo la al ni dugu jo ka beke daga bana suyi ouais o be ñogon ton ya dugu ko nabe la makeke ko ko nay c'est vrai faut ka soro moralité ñuma de bi wala saku bali parce que wala en civilisation islamique mo min kera na ngo modèle non o ye an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musazi ga kuma ñe ci parce que hal ni dujo ni taraga to den haklinta umbulu ba fere ka taluansi la wala Ahmad Shawki ale poète di non aba fuko innamal umam akhlaq ma bakiyat ko nyame peuple ko moralité do ka soro jogori bula nous toren ko ndoro jogori do fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu kono jogo tara doro gene o geraga peuple tile ça veut dire que ni jogo bi mo bitu mais ni jogo tara harama do mbita Allahu akbar ni ay brigade merci a fo shurtatul akhlaq du ko nawna sira wala saka jama dugu dew ku jogo ka jatimine katanga ni mo mi ko jogo ke krengre mara sira fe obo o ladu et comme ko jogo jumen on a comme jeu d'hasard dugu do la brigade merci sigu gunye ko kele jeu d'hasard comme mi ñogona do ban fi man kan implement may lu kare kon na la ma munu ma réglementé ani brigade merci ou ani l'exhibitionnisme no fini langolondo et fin langolondo et au ça brigade merci sigu gun dugu ka brigade merci sigu gunye ko kele ça veut dire que fini la mimbe ifari golobo o be minaki datugu Allahu akbar wala mayni min ka kan o be kila walma stupéfiant no di yimi fo alcool ni drogue ko ani joint ni afuraki se boy hakliga Allahu akbar na ku yo ko kele o tike ku wera ko so wala sa kasega mo jugo tanga dugu kana yelema ka kan bolo to ngo bayira ka fo fini munu ni harama do mba do jor bade bal harama de ngay majila jor bade bal fen iga mogoma yere tugam na bi don jega mogo be bitin c'est vrai parce que fini do be niya don ka bo ni bi bo du do ko mo karsala ko deni ube kaba ça veut dire que jogu min be dula o fini ti kana Allahu akbar ani prostitution o me usaz ina fo klonge o yere fere o bela jele o fana nye jonli ndo nga société la ko sobe ka to brigade merci nu sigi gun odi wala sa peuple bi se gatanga ka bo ko jugu ani fembe ke sababu an demsenu munum be an ko fe kana u jogo elema d'accord ni ya famu e ka fola ça veut dire que brigade merci re o fana islamia ka civilisation do di
ka laadaw tanga ka danbew tanga o puis an bɛ min kalan ekɔliso fana ECM éducation civique et morale a kalankun ye walasa denmisɛnninw bɛ se ka wuli ni jogo ɲuman ye jogo ɲuman ye se ka lamɔ duguba kɔnɔ sigi lamɔ cogoya la kara ka duguba kɔnɔna ani burusi kɔnɔna a cogoyaw tɛ kelen tɛ siratigɛ cogoyaw fini don cogoyaw a bɛɛ lajɛlen bɛ kalan o de kɔnɔ par exemple Bamako fɛ bɛ fan bɛɛ fɛ burusi kɔnɔna dun n'i y'a minɛ i t'a bila f'i se yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya marakadugu ninnu yɛrɛ sabali an ka siraw dilannen don donc o kɔnɔna na jogo la belebeleba ye minnu ye arabu bolo fɛn 4 de don d'accord sagesse n'o ye kodɔn ye arabu bolo u b'a fɔ jogo la belebele sagesse b'a la Allahu akbar kodɔn n'o ye kodɔn ye ani kasi yɛrɛ la k'i yɛrɛ minɛ kasi yɛrɛ la fɛn min t'i ta ye kana ta i n'a fɔ jamajɛ wari walima walidenw kana taa bɛn a kan o cogoyaw olu arabu bolo jogo ɲuman 2nan ye Allahu akbar jogo ɲuman 3nan o ye virilité n'o de ye cɛfarinya ye Allahu akbar ka kɛ cɛkisɛ ye ka kɛ cɛfarin ye mais sa kana kɛ jamanen fɛnɛ yɛrɛ wallala a ye jamanen ta la ayiwa inchallah o ni cɛfarinya tɛ ɲɔgɔn ye sira la o n'o tɛ ɲɔgɔn ye sira wa kazalika al-adlu être droit être intègre ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a tilennen don a ka ko bɛɛ lajɛlen don Allahu akbar arabu kun bolo ninnu de ye jogo ɲumanw la belebele mais n'i ko jogo a bɛ fɛn bɛɛ ta fɛn o fɛn n'o ye danbe ɲuman a bɛ don a bɛɛ bɛ don a la i n'a fɔ kɔnɔna jɛlenya ka kɛ mɔgɔ ye sincérité mɔgɔ min kɔnɔna jɛlen don o bɛ don a la wa kazalika tadhiya k'i yɛrɛ sacrifier i ka mɔgɔw ye sacrifice k'i yɛrɛ di somɔgɔw ma i ka jamana ma a kɛra sɔrɔdasi ye i kɛra balɔntana ye i kɛra fɛn o fɛn k'i yɛrɛ sacrifier k'i yɛrɛ di i ka sɔn i ni ka bɛn aw ka kunnawolo kosɔn o fana ye jogo ɲumanya la belebele dɔ ye wa kazalika ani ka ɲɔgɔn kanu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kara kan n t'a dɔn n'i b'a kalama occidentaux fɛ yen nɔ mot dɔ b'u bolo u b'a fɔ ko exnophobie n'o de ye i bɛ taa sɔrɔ dunan man di mɔgɔ dɔw ye u tɛ dunan fɛ fiyewu mɔgɔ tɛ duguden u t'i fɛ u ka kanu t'o tigi yɔrɔ dɔn o bɛ yen nɔ donc o b'a jira k'a fɔ fo olu bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu jogo ɲumanw kɔni na nin bɛɛ lajɛlen bɛ don o la mɔgɔ dɔw hakili la ko dunan minnu bɛ yen nɔ olu bɛ taga n'u ka jamana garisɛgɛ bɛɛ ye limaniyabaliya Allahu akbar o la an ka nin mɔntɔn min bɛ yen n'o de ye silamɛya kɛ civilisation ye ala ye cɛ belebele dɔ de ta ka ale kɛ ni civilisation in kolo turulibaga ye f'a yɛlɛnna na wuli ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ o ye jɔnni o ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam belebele n'i y'a tɔgɔ yɛrɛ jateminɛ Muhammad o kɔrɔ ye mɔgɔ min n'a jogo ɲumanw ka ca arabukan yɛrɛ la n'i y'a tɔrɔji kana bamanankan Allahu akbar mɔgɔ min n'a jogo ɲumanw ka ca a man di yɛrɛ a ko ka di bɛɛ ye donc alakira sallallahu alaihi wasallam ala y'a ta dilan de ye jana kana parce que tɔgɔ in ta yɛrɛ ka tɛgɛ choisilen Allahu akbar Muhammad kɔrɔ o de mɔgɔ min ni a jogo ɲumanw ka ca n'a ma ka di bɛɛ lajɛlen Allahu akbar o tana ye jumɛn ye o tana ye mun ye mɔgɔ mango ala k'an kisi o ma Allah et pourtant ka sɔrɔ est ce que Muhammadu ye arabu ka laadala tɔgɔ ye tariku b'a lakale k'a fɔ ka ko ale ye mɔgɔ 3 de tɔgɔ de lakada Muhammadu la Allahu akbar mais olu ma dɔn ye kosɛbɛ comme cɛfarinya tɔgɔ de ka di arabu ye Fahad Asad olu n'a ɲɔgɔnnaw Allahu akbar donc olu ka culture la u b'o tɔgɔ de da ka caya mais Muhammad ka da alakira sallallahu alaihi wasallam bɛ jate n'a mɔgɔ 4 de histoire ye mɔgɔ min lakodɔn mais ale de ye Muhammadu bɛɛ ka Muhammadu ye Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam continent tigɛ ka don du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo maninka dɔw tɔgɔ dara la Allahu akbar donc o kɔnɔna na ala b'a fɔ ko Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata ko ale ala de b'a dɔn a b'a ka cidenya bila yɔrɔ min na wallahi k'a yira k'a fɔ a ma taa kunfɛ ten a ma taa ni kalafili ye k'a fɔ ko kala de filila a bɛn n'a ma o tɛ législatif tɛmɛnen an taara voter o ɲɔgɔnna tɛ wallahi o ɲɔgɔnna tɛ ala b'o fɔ suratul an'am a aya 114 na ko ale de bɛ mɔgɔw dɔn mɔgɔ minnu ni cidenya in tali ka kan ani k'a lase mɔgɔw ma donc soit au hasard tɛ tendance dɔw de don fo ka sɔrɔ qabiliya dɔw de b'i la n'o de i labɛnnen don a kosɔn wa kazalika al-miza qualité particulière k'a sɔrɔ qualité dɔw b'i la minnu b'a to i bɛ se ka ci lase mɔgɔ ma ale taara walasa a ka kɛ adamadenya la ɲɛbaga de
a ka adamadenya la dilan wa a ka kɛ ladegeli fɛn ye ni civilisation islamique ye civilisation islamique min bɛ na to fo ka taa se dugukolo melekeli ma. Allahu akbar. O la Sufyan bun Uyayna a b'a fɔ a ka kuma dɔ la ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko ale de ye peselikɛlan ye sumalikɛlanba ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ suma n'ale de ko bɛɛ bɛ yira ale de la a jogo an bɛ sumali kɛ n'o ye a ka taabolo an bɛ sumali kɛ n'o ye a ka bilasirali an bɛ sumali kɛ n'o ye ni min bɛn n'o ma o ka ɲi ni min ma bɛn o ma fana o fana ma ɲi. O kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko donc alakira de ye balance ye. Ale de ye balance belebele. Ni fɛn o fɛn ma peser alakira la o fɛn tɛ fɛn ɲuman ye. O tɛ fɛn ɲuman ye. Allahu akbar. Wala Ala b'a fɔ suratul ahzab kɔnɔ aya 21 na ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allahu akbar. Ko ciden kɛra aw ye ladegeli fɛn ɲuman ye. Allahu akbar. A ka kumakan na a n'a ka waleyaw la a n'a ka lahaliya bɛɛ lajɛlen na. Allahu akbar. Ko mɔgɔ de b'a ladege mɔgɔ min n'o bɛ ka Ala kunbɛ ɲɔgɔnni jigiya mɔgɔ min n'o dalen don Ala la ani alikiyama don. Ani alikiyama jɔ don. Donc alakira sallallahu alaihi wasallam n'o ye Ala ka ciden ye. Sallallahu alaihi wasallam. A taara ka kɛ modèle ɲuman de ye ni civilisation islamique. Allahu akbar. O bɛɛ la ustaz an b'an yɛrɛ ɲininka i b'a ye mɔgɔw caman bɛ silamɛdenw don ou bien u bɛ civilisation islamique kɔnɔ mais occidentaux ka hakililaw kɛlen bɛ k'u sama. D'accord. Walima u ɲɛbɔlen bɛ civilisation wɛrɛ fɛ min tɛ silamɛya ka civilisation. mais mun de b'o kɛ ustaz? An kan ka ɲɔgɔn ɲininka o la. Ouais, a bɛ ɲininkali kun bɔ. A bɛ ɲininkali kun bɔ tiɲɛ tɛ. A b'o kun bɔ. K'a to modèle ɲuman b'an bolo mais o bɛɛ la an bɛ o fili tuma dɔ la an b'an yɛrɛ ɲɛ jɛngɛ o kan ka taa tugu fɛn wɛrɛ kɔ. Mais ustaz est-ce que ne hakili la est-ce que an ka civilisation dɔnnibaliya de tɛ? A dɔnnibaliya de don. A dɔnnibaliya de don. Parce que ni mɔgɔ min tɛ silamɛya dɔn juste ni silamɛya kuma fɔ a tigi ye dɔrɔn a bɛ étonné. A bɛ étonné. Ouais. Parce que mɔgɔw kɛlen don ka silamɛya ye ni barbariya de ye. Au fait mɔgɔw ɲɛ bɛ silamɛw de la mais mɔgɔw ɲɛ tɛ silamɛya la. Mɔgɔw tɛ silamɛya. Parce que silamɛ mɔgɔw m'o différence faamu kosɛbɛ. Mɔgɔ caman hakili la ko silamɛw de ye silamɛya ye. Non o tɛ o. Voilà. Silamɛ bɛ yen silamɛya fana bɛ yen. Allahu akbar ustaz. Parce que mɔgɔw kan ka nin faamu. Mɔgɔw kan ka silamɛya de kalan. Awɔ. O man kan ka silamɛw kalan. Silamɛ caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ silamɛya baara. Kosɛbɛ. Musulman non pratiquants bɛ France o. Caman. Hali Bamakɔ yɛrɛ a caman bɛ yen. Ayiwa a caman ye maninkaw de ye. Hali Bamakɔ a caman de bɛ yen bi o. A caman bɛ yen dɛ. Silamɛ minnu tɛ silamɛya la baara pewu a caman bɛ yen. Parce que a faamu t'u la. A faamu t'u la. O la an kan ka kalan de k'a dɔn k'a ɲɛɲini. O la an ye kuma min fɔ yen occidentaux ka civilisation kɛlen bɛ ka mɔgɔ minnu sama. O fura ye jumɛn ye? A fɔlɔ fɔlɔ ciden yɛrɛ b'a fɔ a ka kuma dɔ la sallallahu alaihi wasallam ko aw bɛna tugu mantɔn tɛmɛnenw nɔfɛ sibiri ɲɛ kelen n'u sen da yɔrɔ min na n'u y'a bɔ yen nɔ aw b'aw sen da nɔ na. Allahu akbar. N'u panna ka taga yɔrɔ min na aw bɛ pan ka tugu u nɔfɛ a kɛra u ye sibiri ɲɛ kelen pan aw bɛ sibiri ɲɛ kelen pan ka tugu u nɔfɛ u ye nɔgɔn ɲɛ kelen pan aw bɛ nɔgɔn ɲɛ kelen pan ka tugu u nɔfɛ. Kosɛbɛ a y'o fɔ ko hali n'u donna koro ka wo kɔnɔ ko aw bɛ don u nɔfɛ. Koro ka wo sa. Ka d'a kan dɔnnikɛlaw ko n'i y'a ye ni tashbihu in kɛ ni bɔn ka comparer étude comparative in kɛ k'a kun ye min ye koro ka wo a kasa ka gon ka tɛmɛ wo bɛɛ lajɛlen. Allahu akbar. A kasa ka gon o b'a yɛrɛ hali n'u tugura ko kuntanw ko tolilenw kɔ aw bɛna tugu u nɔfɛ. Donc hali ni fɛn min nafa t'a la n'u ye valeur k'a la valeur bɛ k'a la u bolo. Allahu akbar. E ma mɔgɔw ye malcoiffure photo kuntantaw ani tɔgɔ sirino kuntanw k'a bɛɛ da o yɛrɛ. A bɛɛ bɛ yen. A bɛɛ bɛ yen. Tubabuw bɛ sisan min an bɛ sisan min a bɛɛ ye nin jogo kelen ninnu de don sa fɛn minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na dɔrɔn an balannen don olu de la parce que fɛn t'anw yɛrɛ bolo. An bɛɛ o de ka ɲi nɔ. complexe b'an na kojugu. O de ye complexe. donc hali ni koro ka wo fɛnɛ a yira k'a fɔ ale ye wo kelen dɔrɔn de b'a bolo. Da wɛrɛ t'a la i n'a fɔ n'i ko k'i bɛ taa a fɛlɛ k'a bɛ bɔ ni o da ye. Wo kelen de don a bɛ don n'o de a bɔ n'o de fitiri t'a la fosi t'a la. O b'a yira n'u donna wo min na n'aw donn'u nɔfɛ ni min y'u sɔrɔ a ɲɔgɔn b'aw sɔrɔ kisi jogo t'aw la. donc n'i ka kuma faamu n'an tugura mɔgɔw kɔ minnu jogo man ɲi ni ko b'u sɔrɔ lahara o ɲɔgɔnna kelen ma yɛrɛ sɔrɔ Ala k'an kisi ka bɔ o ma. donc a y'o kuma in fɔ a nana hadisa min na o ye Abu Sa'id al-Khudri ka hadisa radiyallahu anhu donc Bukhari y'a lakali
n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la cogoya min na ko dogolen tɛ mɔgɔ la usa ni tɛ kɔnɔdimi ni ɲɛdimi de don kuma filanan Imam Ibn Khaldun ni ale baaraba kɛ civilisation ko yɛrɛ kosɛbɛ a b'a fɔ a ka kuma na ko se kɛra mɔgɔ min na i n'a fɔ ni ne mɔgɔ bɛ kɛlɛ la n'a ser'i la a nan'i ka dugu minɛ walima a nan'i ka jamana minɛ ko e se t'a la i gulonnen de bɛ to a la i bɛ to k'a nɔfɛ a ka fɛn bɛɛ lajɛlen na a ka fini don cogoya la a ka sloganw na a ka système de vie a ka lahaliya bɛɛ lajɛlen hali a ka coutume i bɛ tugu bɛɛ lajɛlen o bɛɛ de b'an bolo ale seli min kɛra e la o ti dɔwɛrɛ e bolo n'i y'ale seri la ale ka fɛn bɛɛ ye fɛn dafalen n'i y'a ye den bolo a fa de bɛ se bɛɛ lajɛlen den bɛɛ la fa den jɛna ka ko kalama fa ye hali n'a ka ala tɛ se a ka modèle don a ka modèle don ka bɔ yen fɛnɛ kuma dɔ fɔ ko jama fanba bɛ masakɛ ka diinɛ de kan fɔlɔ mɔgɔw n'i taara dugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ ni masakɛ bɛ min bato bɛɛ lajɛlen b'o de bato ni masakɛ bɛ jinɛ bato mɔgɔw b'o bato n'a bɛ yiri bato mɔgɔw b'o bato n'a bɛ fara bato mɔgɔw b'o bato o tɛ dɔwɛrɛ masakɛ de ye setigi ale de ye dominateur ye kosɛbɛ donc n'ale ye domination kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ale ka fɛnw de ka ɲi ale ka modèle de hali mɔgɔw bɛ mɔgɔw yɛlɛ cogo la dege sisan minnu sɔnlen don minnu ye mɔgɔ dɔw bɛ taga a bɛ fɔ cogo di chirurgie yɛrɛ kɛ a fɛn bɛ yen kun ɲɛda yɛlɛma ka kɛ mɔgɔw ta ye an b'o bɛɛ o bɛ bi diɲɛ na assimilé caman assimilé o la fɔ ko il faut être assimilé non il faut être intègre non assimilé d'accord kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min lafaamuyalen don a bɛ kow ɲuman ye mais a tɛ tugu kow nɔfɛ a kun fɛ ten ko minnu tɛ ko ɲumanw ye a tɛ tugu olu kɔ Allahu akbar kuma nin bɛ fɔ donc an kan ka yɛrɛ janto nin yɔrɔ la kosɛbɛ o kɔfɛ sabanan Jahiz ale fana ye dɔnnikɛlaba de kosɛbɛ a ko vertu n'o ye fusamantiya ko ye jogo ɲuman wa ani défaut n'o ye jogo jugu ye ani ko kuntɔn wa zaatun bayna al-umam k'a tilannen don mantɔnw ni ɲɔgɔn cɛ de peuple ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ko i tɛ peuple kelen sɔrɔ yen k'a fɔ ale kelen ka fɛn bɛɛ de gagne walima i tɛ peuple dɔ sɔrɔ k'a fɔ non a ka fɛn bɛɛ ye défaut ye kosɛbɛ i t'a sɔrɔ a ka fɛn dɔw ka ɲi fɛn dɔw man ɲi misali n'i taara marakaw fɛ fɛn dɔw b'u bolo o ka ɲi dɔw b'u bolo o ma ɲi n'i taara kulubalilakaw fana fɛn dɔw b'u bolo o ka ɲi dɔw ma ɲi olu fana man ɲi ok donc i mana taa peuple o peuple sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw b'u bolo min ka ɲi fɛn dɔw b'u bolo min ka ɲi exemple o jɛlen don laada dɔw bɛ sɔrɔ hali anw yɛrɛ fɛ yan i b'a sɔrɔ laada ɲuman tɛ i n'a fɔ laada dɔw bɛ yen nɔ minnu ye laada ɲuman ye an y'o misaliya comme silamɛya ye caman to an bolo n hakili la ala kɛra ye laada caman sɔrɔ arabuw fana bolo a ye laada baden de sɔrɔ u bolo a ye o to yen nɔ ko to yen a ye u to u bolo a ye dɔw fana sɔrɔ o bɛ minnu kɛ a ye o minɛ a ye olu fana minɛ o la Allahu akbar donc o de la a bɛ fɔ ko i k'i yɛrɛ kɔlɔsi kana tugu fɛn bɛɛ lajɛlen ko ni fɛn o fɛn n'a n'i ka coutume tɛ taa ni ɲɔgɔn ye i ka principe tɛ taa i ka fili kɔfɛ walima n'a n'i ka diinɛ tɛ taa o ye ko to yen nɔ Allahu akbar donc an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o yɔrɔ la kosɛbɛ jamakulu dɔw bɛ yen nɔ sufi jamakulu dɔ a fɔ o ma ikhwanu safa wa khillanul wafa olu ko ko adamaden dafalen k'a tɛ sɔrɔ culture kelen kɔnɔ Allahu akbar i bɛ taa sɔrɔ culture camanba de bɛ sɔrɔ a bolo a tugulen tɛ peuple kelen fana nɔfɛ méthode kelen t'a bolo taasira kelen i bɛ taa sɔrɔ a ye taasiraw de fara ɲɔgɔn kan fo bɔyɔrɔw ka caya Allahu akbar donc u b'a fɔ ko adamaden dafalen ko farisi yu nasab i b'a sɔrɔ persiw danbe dɔ bɛ sɔrɔ a la kɔrɔ a ka kɛ persi yɛrɛ ye joli la mais persiw u b'u danbe la tanga cogoya min na u b'u ka kibiriyaw u ka bonya u b'a la tanga cogoya min na u ka k'i bolo donc u ka danbe ka b'u bolo u tɛ kulonkɛ la Allahu akbar kazalika arabu ka diinɛ ka k'i bolo n'o ye silamɛya ka d'a kan arabuw kun ka diinɛ ko ka bon kosɛbɛ i fana ka kɛ i ka diinɛ ko ka bon i ka diinɛ ka bonya i bolo Allahu akbar i ka diinɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ i ka tugu olu la k'olu ɲɛɲini ani hanafiya i ka kɛ mazhabu hanafiya la olu bolo Abu Hanifa ka mazhabu ɲuman ye Allahu akbar ani i ka kɛ irakiyɛnw olu ka discipline u ka adabu u ka ladabu u ka sɔrɔ
parce que usaz n'a ye jateminɛ kɛ hali jamana minnu ye sɔrɔba kɛ ten i bɛ taa sɔrɔ o jamana mɔgɔw discipline de b'u la mɔgɔ sɛbɛlamɔgɔw de don n ko an b'o de fɔ ni civilisation fɔlɔ minnu créera a bɛɛ créera Irak ka jamana de la a bɛɛ lajɛlen Somariyunaw o Biladu Rafidin Babylone a bɛɛ ka tugu Allahu akbar donc Irakien de don c'était des gens disciplinés mɔgɔ hali kɛlɛkɛyɔrɔ la mɔgɔ minnu n'u discipline tɛ u cari ka di Allahu akbar ka bɔ Hindu ka intelligence ka k'i la Hindu kelen masha Allah olu ka k'i la an bɛ ka mɔgɔ minnu ka k'i la o ka bɔ yen yahudiw ka renseignement i ka ko ɲɛɲini i b'a fɔ yahudiw bɛ ko ɲɛɲini cogoya min na u bɛ ko ɲɛɲini n'i bɛ fɛ i ka se sɔrɔ fɛn o fɛn na a ko ɲɛɲini c'est vrai ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ la a ka plan dɔn yan o dɔrɔn b'i wasa i bɛ se ka victoire sɔrɔ c'est vrai hali n'i y'a ka kɛlɛkɛminɛnw dɔn n'a t'i ta dɔn a ka ca Ala fɛ i bɛ se sɔrɔ a kan k'a dɔn a ka ŋaniya ye nin de donc yahudiw ka renseignement ka sɔrɔ i bolo wa kazalika ka chrétiens olu ka méthode ka sɔrɔ i bolo ka d'a kan olu fɛnɛ u ka méthode ka ɲi yɛrɛ méthode ɲumanba de b'u bolo Allahu akbar méthode ni baden ɲumanba de b'u bolo ka d'a kan u cɛsirilen don u tɛ décourager Allahu akbar o ka bɔ yen Samikaw olu ka bateau i ka cɛsiri u ka bateau cogoya fɛn yɛrɛ Nyaro Samikaw cɛsirilen don bateau la cɛsirilen don kosɛbɛ Allahu akbar diinɛ minnu tɛmɛna sanfɛ diinɛ o caman cɛrila yen zone kɔnɔna la Sami ka taa Sami Palestine ninnu ni Jordanie ninnu olu bɛɛ bi o zone kɔnɔna la bɛɛ d'accord inchallah ani i ka kɛ malikiya mazhab malikiya mɔgɔw ka jogo ka k'i la ka d'a kan olu fɛnɛ u ka désordre t'u fɛ yen nɔ u ka kow bɛɛ ordonné nen mais ko i ka kɛ hanafiya ye sisan nɔ ko mazhab malikiya mɔgɔw jogo ka k'i la non hanafiyaw ka mazhabu olu yɛrɛ ka mazhabu de mais ninnu malikiw ka jogo de ka k'i la u ka ladabu masha Allah malikiw ka ladabu ka k'i la malikiw ka ladabu ka k'i la ko ni ninnu fara ɲɔgɔn kan o de la i bɛ kɛ ni mɔgɔ dafalen mais anw fɛnɛ ti ɲinɛ an b'a fɔ africains ka résistance ka k'i la africains ka sabali an'u ka muɲu ani fanga o ka k'i la ni ninnu fara ɲɔgɔn kan o y'i kɛlen ye mɔgɔ dafalen ye n hakili la ko jamana dɔ bɛ yen nɔ o président de ko ni faranfiw kun tɛ ko u ka fariko wara ko n'u kun tɛ k'u kun bɛ jamana dɔ lagosi kosɛbɛ histoire kɔnɔna na Hitler ni ma fili u k'u ale de don ka d'a kan farafinw ye ŋɔni kara la kosɛbɛ deuxième guerre mondiale o de don donc o la khulasa résumé ye min ye civilisation islamique yɛrɛ ye civilisation de ye a sɔrɔla tuma jumɛn a sɔrɔla peuple kabilaw caman fara-faralen ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛn kabila minnu donna silamɛya la u donnen silamɛya la n'u ka culture ye u ka culture faralen ɲɔgɔn kan d'accord o de poyira ka kɛ ni civilisation islamique u ka culture la ɲuman o de tɔmɔ-tɔmɔna ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ civilisation ba kelen islamique dɔw ka yeli la donc o ye an bɛ se ka min fɔ nin kuma in na bakuruba la pour que i ka to toujours i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a bɛ tugu ko kɔ a kun fɛ i ka kɛ i ka ko organiser len don ok inchallah ustaz n hakili la i ye kuma min fɔ an ye faamuya caman sɔrɔ ni kuma ninnu na ustaz an bɛna ɲininkali min tɛngu i la sisan ustaz an ka alakira sallallahu alaihi wasallam a bangena kuma jumɛn a bangena min jɔn den don alakira yɛrɛ ye jɔn ye o la i kuma min fɔ kuma laban na o bɛ anw dɛmɛ diya walasa an ka se ka alakira dɔn ka d'a kan ala b'a fɔ suratul mu'minina na a aya 169 na ko am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun ko ala ma ka ciden dɔnya de wa aw ka ciden aw m'a dɔnya wa a danbe a ka taabolo aw m'o dɔnya o de la aw bannen don a la o de la aw kɛlen bɛ ka ba la aw ma sɔn ka tugu a nɔfɛ aw ma limaniya la kuranɛ na ala b'i o fɔ donc pour que i ka se ka a dɔnya an bɛna a ka biographie fɔ walasa mɔgɔw k'a dɔnya a ka biographie la a tɔgɔ ye Muhammad français la an b'a fɔ Mahome a fa ye Abdullahi bun Abdul Muttalib Muhammad bun Abdullahi bun Abdul Muttalib donc a fa de ye Abdullahi o fana fa ye Abdul Muttalib a ba ye Aminatu bintu Wahab a ba ye o ye Allahu akbar donc ni ye a fa n'a ba kɛ yɔrɔ ye a bangera le 22 avril 571 22 avril 571 571 on bɛ 2020 na sisan donc ni seginna kɔfɛ
san kelen san fila san tan siècle kelen fii bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ 571 la. 500 a bangera au 22 avril la. Donc a bangera 100 a bangera Maka kɔnɔna na. Maka kɔnɔ. Wa a fatura 8 juin 632. 8 juin 632 a fatura o la n'o bɛ bɛn Rabiul Awwal kalo tile 12 ma. Allahu akbar. Hijira san 11 na Madina kɔnɔna na. Allahu akbar. Donc Ala ka hinɛ la. o ye a ka bangeli ni a ka fatuli. Allahu akbar. Mais kuma caman nana a ka bangeli kan. Kuma baden ni nana. Kosɛbɛ. An bɛ se ka min fɔ o la a ka bangeli kɛra tɛnɛn don. Mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn soso la ka d'a kan a yɛrɛ ɲininkara a ko n bɛ to ka sun tɛnɛn. A ko n bɛ sun tɛnɛn ka d'a kan o don n bangera wa o don de wahayu fɛnɛ jiginna n kan. Allahu akbar. A y'o fɔ o la o don yɛrɛ n'a yɛrɛ ka sira ye. Donc wahayu jigara Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam tɛnɛn a bangena fɛnɛ ka bɛn tɛnɛn ma. O ye a yɛrɛ ka kuma ye a nana ni min ye Bukhari kɔnɔna na. O ka bɔ yen a bangera Maka kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn sɔsɔli fɛnɛ kan Allahu akbar. Ani a bangera Samakɛlɛ san Amul Fil Abra a wulila Samakɛlɛ san o ye mun ye? Mamlakatu Aksum an ye Aksum min fɔ n'o ye Habashakaw ka civilisation ye. Habashaka ninnu olu ye fan jumɛn olu bɛ bɔ? Éthiopiens de don. Éthiopie ni tɛ Afrique de fɛ? A bɛ Afrique de fɛ mais Éthiopie tun bɛ Yamani coloniser. Yamani kelen tun b'u ka mara la. Kɔgɔji yɛrɛ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais a bɛɛ tun faralen n'u ka mara kan. Allahu akbar. Masakɛ de bɛ olu de bɛ mɔgɔ bila gouverneur ka yen mara. Mais n hakili la u b'a fɔ ko farafinna ko Éthiopie ma coloniser. Jamana si m'u coloniser. Mais a t'i n'a fɔ ko jamana y'u bonya dɛ. Jamanaw Italie a essayé k'u coloniser cogoya bɛɛ lajɛlen na. U dɛsɛra de. U ma faga de. U ye Italie kunbɛn cogoya bɛɛ lajɛlen na. Allahu akbar. Fo Italie laban nana misi fila ka bɔ n'a ye Inde. O y'a sɔrɔ épidémie kun bɛ Inde misibana. Italie y'o misi fila doni ka na n'a ye Éthiopie. K'a bila u ka misiw cɛ la. Olu yɛrɛ ko ko u ma deli ka ni misi ɲɔgɔn ye. Donc misibana donn'u ka misiw la k'a bɛɛ faga. Allahu akbar. Ka na fo Centrafrique kɔnɔna na a san jiyaba kɛra misiw sara u ma se ka sɛnɛ kɛ. Pour que n'i y'a mɛn i bɛ kɛlɛ kɛ fanga de b'i la. F'i ka dumuni de kɛ ka fa. Donc Italie nana n'o système mais o bɛɛ la u ma. O bɛɛ la u ye résistance kɛ. Allahu akbar. Fo Italie taara ka bɔ yen. U jɔra. Allahu akbar. Donc mamlaka min tun bɛ yen nɔ bolo tun ka gɛlɛn kosɛbɛ. Kosɛbɛ mashallah Ala k'o ɲɔgɔnna d'an yɛrɛ ma. Amin. Parce que Mali yɛrɛ mago bɛ nin na kosɛbɛ. Mali mago bɛ nin na. Donc masakɛ dɔ de bɔra yen nɔ. O tun bɛ Yamani de kunna. U ka gouverneur dɔ ka taa Yamani ale tun ko k'a bɛ taga Alikaba ci. Donc k'a bɛ taa Alikaba ci Ala fɛnɛ ye kɔnɔw bila ka a n'a ka kɛlɛdenw ka fara fili u kan. Kosɛbɛ. U bɛɛ lajɛlen tora la. Donc ale bɔra ni samaw de ye. Samaso ani Amul Fil kɔrɔ Samakɛlɛ san ka d'a kan u bɔra ni samaw de ye k'u bɛ taga Alikaba ci. Donc olu kun ka kɛlɛkɛfɛn kun tɛ so wɛrɛ sama. Allahu akbar. U kun kelen ka sama n'a ka fanga. U kun kelen farafinw kun kelen k'o coloniser. U bɛ yɛlɛ a kan ka Allahu akbar. Hakada. Donc o kɔnɔna de la a bangera o san dɔɔnin. Donc a bangeyɔrɔ dɔnna Maka a bangedon lundi o dɔnna Turin a bangera Sami o dɔnna Samakɛlɛ san. Donc Samakɛlɛ san kɛra 571. 571 n'i ye calendrier segin kɔfɛ. Nabila Isa bangeli kɔfɛ 500. Ni 71. Samakɛlɛ in kɛra o de la. Donc min ye bangeli don kalo tile hakɛ an ka m'o de ma ani kalo fɔɲɔgɔnya kɛra o la kuma caman nana la. Fɔɲɔgɔnya kɛlen don kalo ani bangeli don kalo tile hakɛya ani kalo tile hakɛya don. Jour et mois. Mois et jour. Donc o kɛlen silamɛ fanba bɛ min kan o ye kalo tile 12 n'o ye Rabiul Awwal kalo tile 12. Donc kalo tile 12. Kuma bɛ la ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ. Donc sitiw olu fɛnɛ silamɛya bolo faraba dɔ de. Olu bolo donc kalo tile 17 n'o ye Rabiul Awwal ye. Donc olu fɛnɛ bolo dɔnmakalo tile 10 ani 7 a bɛ fɔ o ma cogo di o tɛ Rabiul Sani de ya? Non Rabiul Awwal de don. Ayiwa. Mɔgɔ min taara Iran olu b'a fêter o de la. Olu bɛɛ bɛ o de kan. Olu bɛɛ b'o date in de kan. Allahu akbar. Donc an b'a ye k'a fɔ o ye kuma belebeleba fila ye mɔgɔw bɛ min na. Kosɛbɛ. Dɔw fɛnɛ ko non a kɛra dɔnmakalo n'o ye Rabiul Awwal tile 8. Kuma bɛ yen nɔ olu fɛnɛ y'u ka ɲɛɲini kɔnɔ u taara b'o kan. Dɔw fɛnɛ taara bɔ tile 9 kan k'a fɔ k'a bangera
tile kɔnɔntɔn de ma kuma caman bɛ i n'a fɔ kuma dɔw b'a yira k'a fɔ a bangera sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na sunkalo kɔnɔ kuma dɔw fɛnɛ bɛ min b'a yira k'a fɔ a bangera sɔfari la n'o ye san kalo filanan ye silamɛya ka jate la jɔnminɛ kɔfɛ kalo min bɛ na n'a fɔ sɔfari muharram kɔfɛ o kumaw nana pour que an ka se k'a woloma kuma o kuma nana étude kɔfɛ a yirala k'a fɔ a ka bangeli bɛ k'a daminɛ rabiul awalu n'o ye dɔnmakalo a tile 8 ka taa bila tile 12 la a bɛ o donw de ni ɲɔgɔn cɛ donc recherche bakurubaw olu ye min yira o ye k'a fɔ ko bangeni bɛ dɔnmakalo tile 8 ka taa bila tile 12 ni ɲɔgɔn cɛ a b'o de ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar bon silamɛya mɔgɔ minnu y'u ka dɔnniya bɛn astronomie ma n'o ye dolo dɔnniyaw ye ani calendrier bɛ sigi cogo di olu ye ɲɛɲiniba kɛ san caman kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ n'i ye calendrier segin kɔfɛ ka na 571 la arabiul awal kalo a lundi min bɛ le 8 ni le 12 ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ kalo tile 8 ni kalo tile 12 lundi min b'o kɔnɔ o bɛnna le 9 de ma Allahu akbar n'o ye rabiul awal kalo tile 9 ye o de bɛ bɛn ntɛnɛn don ma o b'a yira k'a fɔ rabiul awal kalo a tile 8 bɛ bɛn dimanche de ma n'o kɛra dimanche donc 9 bɛ kɛ tile 10 bɛ kɛ ni mardi o bɛ kɛ mardi mercredi 11 jeudi 12 donc an bɛ 12 min kan n'i ye calendrier sɛgɛsɛgɛ i bɛ taga sɔrɔ o kan ka bɛn jeudi de ma donc n'i y'a faamu silamɛya ka dɔnnibaw n'a ka chercheurs olu ye enquête kɛ k'a ye k'a fɔ alakira bangena dɔnmakalo tile 8 ka taa bila tile 12 la u tilala ka enquête kɛ tuguni ka tila ka taa fɔ alakira ye lundi min fɔ donc ni bangeni kɛra lundi in na o lundi o bɛ bɛn dɔnmakalo tile 9 de ma Allahu akbar n'a kɛra dɔnmakalo ye dɔrɔn tile 9 de don Allahu akbar ɲɛɲiniw ye min yira ye Allahu akbar o fana cɛsiriba de ye o fana cɛsiriba de ye ka d'a kan u ma kira ka histoire to yen ten kosɛbɛ u y'a ɲɛɲini fo ka a se a dan na ka kungo n'a ɲɛɲɛ bɔ ka na d'aw ma donc ni analyse an sera ka min sɔrɔ kosɛbɛ k'a fɔ kira ka bangeli ko la inshallah donc o tɛmɛnen kɔfɛ a bangera yɔrɔ min na a bangera golfe kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma al-Khalij golfe ye mun ye ustaz golfe ye dugukolo min ni a bɛ île laman don île ale côté 4 bɛɛ lajɛlen bɛ ni ji île ye dugu min sigilen don ji cɛmancɛ la mais golfe ye dugu min a côté 3 bɛɛ ye ji ye 4nan o nɔrɔlen bɛ gere na Allahu akbar golfe in kɔrɔ o de ka d'a kan ni jazira l'arabiya lajɛ île don mais a bɛ golfe de don yɔrɔ dɔ bɛ ni gere yɔrɔ dɔw bɛ gere na yɔrɔ dɔw bɛ kɔgɔji la Allahu akbar donc a côté 3 bɛ kɔgɔji la côté 4nan o bɛ gere na o la a fɔra a yɔrɔ ma ko golfe walima a fɔ a ma île d'Arabe l'île d'Arabe donc dugukolo de don n'a bɛ sɔrɔ Asie sud-est la d'accord sud-est donc a yɔrɔ min bɛ jate Asie de fɛ Asie de fɛ ka na ni Asie tile yan fan ka na Afrique yan fan fɛ ka na ni Afrique yan fan a bonya ye 3,2 millions kilomètres au carré ustaz ni dugukolo ka bon dɛ dugukolo belebeleba de don Allahu akbar mais min ye kabako ye dugukolo jalan de fɛnɛ don ustaz mais jiri kelen ka entouré fɛnɛ kɔgɔjiri don Allahu akbar kɔgɔji kelen ka entouré u ma yɔrɔ in bali fɛnɛ ka tila ka kɛ dugukolo jalan ye Allahu akbar mais mun de y'a kɛ n'a ye ciden b'a fɔ a ka kuma dɔ la ko diɲɛ ti wuli fo golfe ka segin ka kɛ ni nakɔforo ye ani jiboli siraw n'o ye fleuve ni lakiw ye u ka sɔrɔ a la i n'a fɔ a tun bɛ cogoya min na ka kɔrɔ a y'o kuma min fɔ yen dɔnnikɛlaw ko n'i a y'o fɔ o b'a yira k'a fɔ île d'Arabe a tun nakɔforo laman de kun don donc kunu yɔrɔ kɛnɛ de kun don Allahu akbar ɲɛɲiniw ye min yira ka tɛmɛ san 5000 ɲɛ a yɔrɔ tun ye nakɔforobaw de ye Allahu akbar ka satellite minnu bɛ taa sanfɛ u ye lagɛli kɛ a cɛncɛnw dugumala la k'a dɔn k'a fɔ jiboli siraw tun bɛ yen nɔ mais a gerenna de a fɔ fɛn ma ko désertification a tasahur comme diɲɛ bɛ ka min kɛlɛ bi cɛncɛn bɛ yɛrɛ cɛncɛn n'i ma cɛncɛn kunbɛn a bɛ fɛn kɛnɛ bɛɛ datugu mun de bɛ cɛncɛn kɛlɛ sisan i bɛ yiri turu ka bakɔnɔnaw bɔ a bɛ fɔ minnu ma ko reboisement n hakili la donc olu de fana ye sécheresse kɛlɛla ye parce que cɛncɛn ni sécheresse de bɛna ɲɔgɔn fɛ o de bɛna ɲɔgɔn fɛ cɛncɛn toujours a bɛ taa bɛ a b'a yɛrɛ lacaya ka taa a b'a yɛrɛ dugukolo kɛnɛw a b'olu dun a nɔfɛ k'u fara a yɛrɛ kan kosɛbɛ donc dugukolo in tun ye dugukolo nɛɛmalen ye mais a nana kɛ ten to Allahu akbar donc ciden ka kuma muslim nana ni hadisa ye k'a fɔ ko diɲɛ tɛ wuli fo yɔrɔ in ka segin
ka kɛ ni nakɔ foro ya nɔ na ka kɛ yɔrɔ nɛmali ka kɛ yɔrɔ nɛmali n'a fɔ tun cogoya min na ala k'an ka dugu fɛnɛ nɛma koyi amin amin donc o kɔnɔna la i b'a ye Ibrahim bɛna a ka denbaya sigi don min na o y'a sɔrɔ a yɔrɔ tun ye yɔrɔ jɛlen fa fɔ rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghayri zi zar' Ibrahim ye jɔnni Ibrahim ye nabi ɲuman de ye ale nabi ɲuman fa ale bɛ jate i n'a fɔ nabi ɲuman fa Allahu akbar nabi ɲuman caman ba de bɔra la Allahu akbar a ye den belebeleba fila sɔrɔ minnu kɛra nabi ɲuman ye Allahu akbar Ismaïl ani Ishaq Ismaïl ani Ishaq ni olu bɛɛ ka zuriyaw le ka descendants le i b'a ye prophète caman bɔr'u la n'o ye cidenw mais prophète ni nabi ɲuman différence jumɛn b'u cɛ sa janni an ka taa yɔrɔ jan parce que i bɛ ka fɔ ko nabi ɲuman de Ibrahim kun tɛ ciden ya ciden don nabi ɲuman don a bɛɛ ye o kelen de ye u bɛɛ kelen kɛlaw bɛ sɔsɔli kɔni kɛ nin ye ciden ye nin ye nabi ɲuman ye u b'a essayer k'u bɛ wo bɔ a la mais n'i y'a analyser yɛrɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye kelen donc ciden nabi ɲuman bɛɛ ye kelen dɔw b'a fɔ non ciden sariya bɛ d'ale ma mais nabi ɲuman sariya tɛ d'ale ma ale bɛna ciden min kɔnɔ ale bɛna baara kɛ n'o ka sariya a bɛna baara kɛ n'o ka sariya bɛnfɛn kelen min kɔni kan a yɔrɔ la o ye nin yɔrɔ de ok i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Musa prophète de don ale sariya dira ale ma Tawrata jiginna ale kan mais Dawud ninnu mana ni sariya olu ye baara kɛ ni Tawrata ye kitabu dir'u ma ladilikanw b'a kɔnɔ mais kiiti ma na la k'a fɔ ko législation ni sariya de Zaburu ma jigin Dawuda de kan a jiginna ale de kan donc mais Zaburu b'u komi Tawrata ninnu dafalan de conseil de don hali Injil évangile a jiginna sariyaw b'a la mais ale n'ani juifu ka sariya caman de b'o bolo n'a fɔ sariya dɔw tun b'u bolo min ko dɔ tun bɛ a tɛ bɛn u fɛ yen nɔ ou bien ko dɔ tun bɛ yen nɔ a fɔra aw kana nin kɛ a fɔra k'aw kana nin kɛ ale nana o a fɔ aw bɛ se k'a kɛ sisan fɛn dɔw kun minɛna na fɛn dɔw kun interdit dɔw la u ka kitabu kɔrɔw la évangile nan'o la dagaw évangile nan'o la dagaw ye i n'a fɔ kɛn ka kɛn dun yahudiyaw bolo u ka sariya la u ko gɛlɛyaw yɛrɛ ma ala fɛnɛ tun ye kɛn haramu la sogo tulɔ sogo min ni sogo kɛn bɛ sogo la u sa so dun ka di maninkaw ye a ka di marakaw ye u ka basi yɛrɛ la n'a basi magaya donc o kɔnɔna na Isa nana fɛn caman la dagaw ye donc u banna la ko non ko tɛ se ka kɛ ko Musa nana ni sariya de ye ka bɔ ala yɔrɔ Musa ye sariya min bila e bɛ se k'a fɔ i b'o wuli cogo di ko an tɛ se ka sɔn i la kɛlɛ kun nana ye ko fɛn fila n'i ko ala ye sariya min bila a y'a lawuli ka na ni sariya kɔrɔ ye o bɛ fɛn fila de yira fɔlɔ o b'a yira k'a fɔ ala kun tɛ a dɔn nin ka ɲi mɔgɔw ma a nana dɔn nin ka ɲi ou bien a kun t'a dɔn k'a fɔ nin ma ɲi mɔgɔw ma a nana dɔn a y'a lawuli ko ala ka sanu ka bɔ o ma ko donc k'olu tɛ se ka sɔn évangile la kelen fila walima ala tun b'a dɔn yɛrɛ koyi mais k'a bɛ k'i tulonkɛ mɔgɔw la donc ni yahudiyaw ka hakilina de y'aw bi a ye nin kɛ sini aw kana nin kɛ bi a ye nin kɛ sini aw kana nin kɛ ko donc ala ka sani ka bɔ o fɛnɛ ma kosɛbɛ donc o fila de y'a to u banna évangile la u ka dusukunnasiriw de ma ɲɔgɔn sɔrɔ k'a to ala de bɛ bi ko dɔn a bɛ sini ko dɔn wayi donc a bɛ ko mɔgɔw ɲɔgɔnna dɔ bɛ silamɛya la wagati min na a fɔra ko a ma fɔ ko silamɛw kana gulɔ min n'u bɛna seli la ko daminɛna ko a daminɛna ten kɔfɛ a nana haramuya ka b'u kan a kɛra haramu ye ok donc o puis mantɔnw tɛ kelen peuple dɔw bɛ yen fɛn dɔ ale bɛ se fɛn dɔ kɔrɔ dɔ tɛ se a kɔrɔ ala bɛ o bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'o jateminɛ o de la komi an bɛ diɲɛ laban minnu na don o don dɔ bɛ ka bɔ mɔgɔw si de la Allahu akbar donc an ye kuma min fɔ ko Ibrahim nan'i sigi a nana ka denbaya sigi haramu kɔnɔna na n'o ye Maka dugukolo ye Jazirala Arabiya la dugukolo jalan kun don a ye duwawu yɛrɛ kɛ ko n tigi ala ne nana n ka denbaya dɔw sigi i ka yɔrɔ lahɔrɔmalen na kosɛbɛ ko yɔrɔ min ni sɛnɛ tigɛ yen nɔ yɔrɔ jalan de don kosɛbɛ donc a y'o duwawu kɛ mais an mago bɛ yɔrɔ min na nin yɔrɔ la an fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye de dugu o dugu n'i y'a sigilen ye a bɛ sigi fɛn saba de kan fɛn saba jɛgɛminɛ bagan mara ani sɛnɛ mɔni sɛnɛ ani bagan mara fɔlɔ dugu fɛn o fɛn sigira a bɛɛ bɛ sigi o de kan olu gulonnen bɛ mun de la kosɛbɛ olu gulonnen bɛ ji de la wayi n'i y'a mɛn i bɛ mɔni kɛ walima n bɛ bagan mara walima n bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ ji bɛ yen nɔ an bɛ nakɔw dilan fɔlɔ dugu tun sigi dugu o dugu sigira civilisation sigira i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ kun sigilen bɛ Badar la ni jateminɛ yɛrɛ kosɛbɛ ni cɛkɔrɔba dɔ delila ka baro kɛ a ko n ma ko hali i ɲɛ bɛ dugu minnu na k'u jiko ka gɛlɛn k'u sigilen don cɛmancɛ la ko ji t'u bolo
i bɛ taa sɔrɔ u sigira kɔ dɔ de kan kɔ dɔ de kɛrɛfɛ jama caya ani ja kɔn bɛna girin donc olu obligé ka dingɛ sen donc mu mago do ala kosɛbɛ o b'a sɔrɔ hakili u ka faamuya ma se o baaraw ma se ka ko bɔ kosɛbɛ ka ji ka garan bolo Allahu akbar walima dugu bɛ sigi yɔrɔ la yɔrɔ min yɔrɔ kɛnɛ n'a yɔrɔ fɛn falen ka di kosɛbɛ n'i taara sigi yɔrɔ jalan na sɛnɛtigi yɔrɔ ma a ka gɛlɛn dɛ ɲɛnamaya bɛ gɛlɛya i bolo kosɛbɛ kuma ye min ye dugu o dugu n'a kun sigira a bɛ sigi ji de kosɔn o la ala b'a fɔ waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy ko ni ma fɛn o fɛn ala bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya siri ji de la Allahu akbar suratul anbiya aya 30 na kosɛbɛ donc maka fɛnɛ n'i ma ka lajɛ ciden bangera yɔrɔ min na a cira yɔrɔ min na o sigili a bɛ gulon ka taga zamzam poyili de la Allahu akbar Ibrahim nalen denbaya sigi donc gɛlɛya y'u sɔrɔ ji min tun b'u bolo a banna muso in a sɛgɛnna a tora ten fo a nana ala deli a tora kɔnɔgan na a bɛ taga sɔfa kulu la a bɛ na marwa kulu la fo a laban a ye ji poyira donc ji poyili min kɛra ji de poyira ala ka duwawu minɛ Allahu akbar ustaz o duwawu girin ye dɛ o duwawu girin Allahu akbar a ye ko to ala ma ala k'an bɛɛ ka duwawu minɛ amina a kɛra denyɛrɛnin de Ismaël fitininman de sen tereke to la o ji in poyira o de sababuya la denyɛrɛnin sen bɛ lamaga min kɛ ji de poyira ka bɔ yen a ye ala ye rahman de ye wajibi fo ka se bi ma mɔgɔw b'a ji min hijidenw mana min sama ma bulon kɔnɔ o de ye zamzam ji ye Allahu akbar donc ji in poyilen mɔgɔw fɛnɛ nana ye ji bi a bolo yen nɔ muso in bolo Hajar kosɛbɛ o ko an bɛ a ɲini fɛ an bɛ fɛ ka sigi gɛrɛfɛ donc o ye muso dugutigi de ye Allahu akbar jitigiya bɛ yɛrɛ bolo mais an bɛ sigi gɛrɛfɛ an fɛnɛ b'a mago ɲɛ a la kosɛbɛ an t'i kɛlɛ k'a fɔ ko an ka ji kara kan mɔgɔ si bɛɛ b'a dɔn ji tɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na Sahara kɔnɔna na Allahu akbar donc dugu o dugu bɛ sigi bɛɛ lajɛlen sigilen gulonnen don kosɛbɛ o de la inshallah Allahu akbar donc o kɔnɔna na an y'a fɔ cogoya min na ni dugu bɛ sigi i ma a ka sigi fleuve da la walima lac kosɛbɛ lac de ye ji ye ji min n'a bɛ na hɔn na kuma de b'a la ni o banna a bɛ ja pewu mais fleuve i bɛ taa sɔrɔ ji bɛ yen tuma bɛɛ a bɛ se ka dɔgɔya mais a tɛ ja comme fleuve Sénégal fleuve Niger olu n'a ɲɔgɔnnaw bon laciw la lac Debo o Mopti mara la kosɛbɛ aw yɛrɛ ka dugu ye quoi Mopti sigira jiri kunna Allahu akbar Mopti laminen don ni ji de ye mais lac Debo ye mun de ye ba lac de don i n'a fɔ ba min bɛ na natuma de b'a la natuma de b'a la dɔw de la a bɛ na donc n'o tɛmɛna mais Debo in ye fɛnba de Moptikaw bolo dɛ parce que hali u ka équipe la i b'a ye a bɛ sɛbɛn ko Debo de Mopti Allahu akbar o de don ka d'a kan a ji nafaba de b'a la kosɛbɛ mɔnikɛlaw b'o nafaba de bɔ ala an yɛrɛ ka dugu la a bɛɛ sigilen don jida de la an yɛrɛ ka so ni ji cɛ sɔmɔnɔw de b'a an ni ji cɛ Allahu akbar n'ala sɔnna donc an bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la ciden a bangera dugu min na dugu in sigi cogoya de kɛra nin ye Allahu akbar n'a dugu bɛ Jazira l'Arabiya la n'o ye l'île d'Arabe walima golfe kɔnɔna na ok inshallah ustaz comme wagati bɛna ta an tɛgɛ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo ka lase an lamɛnni jɛkulu ma ani ladilikan jumɛn kumakan laban min bɛ n bolo semaine in kɔnɔna na ala ye lajarabi se anw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Moptikaw kosɛbɛ an ka haut conseil président n'o ye Alhaji Idriss Jara ala ka yafa an ma fatura amina ni dimasi don ye Allahu akbar an b'a ɲini ala fɛ ala ka dunan jigin amina ala ka limaniya di amina Allah ani an ka diinɛ jɔyɔrɔ tigiba dɔ a ye baara kɛ silamɛw ye a ye silamɛya dɛmɛ n'o ye Abdurahman Gite Allahu akbar u b'a fɔ a ma Dara Gite Allahu akbar a fatuli n hakili la tile 2 de donna ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ o la amina ala ka yafa u ma amina ala k'u sɔn alijinɛ na amina Allah amina an b'a ɲini ala fɛ ala k'an yɛrɛ laban ɲɛ amina an bɛ Mali kunnafoni tele so layɛbaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ka fara an ka karamɔgɔkɛ ka dugawu kan ala ka hinɛ an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen na ka yafa k'u ma o y'an kɔn kiti min na ala k'a nɔgɔya an bɛɛ bɛ taa jɛ min na ala k'a nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ
an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ sigiyɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ ka lamɛn arajo sira fɛ Facebook YouTube bɔlɔlɔ fan o fan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ an b'aw bɛɛ fo aw ka lamɛnliko ɲuman na wassalamu alaikum warahmatullah ala k'an bɛn sigiyɔrɔ wɛrɛ